mami yɛrɛ bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ n'i bɛ baara kɛ i t'i nɔ ye maa min bɛ baara kɛ yanni i ka baara kɛ o ka fisa baara kɛlen o kɔrɔ yanni i ka baara kɛ e kun bɛ dɔɔnin dɔɔnin misali nana don baara la dɔrɔn ko yɛrɛ bɛɛ jɔrɔ kɔrɔ ye maa min bɛ nasi ko walima i bɛ jiri ko walima turabu mɛn i ti bɔ ni foyi ɲɛ ye i b'a kɛ i ti nɔ ye a la ala ka sɔrɔ i b'a kɛ i ti nɔ ye a la o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko baara in man ɲi mɛ kuma dɔ la kun dɔw bɛ ko sumaya a mana kɛ kun o kun ye min ye ko sumaya ka se k'o bɔ ko kɔnɔ o ye kelen ye nafa filanan o de ye maa min yɛrɛ kuma dɔ la e yɛrɛ bɛ baara dɔ la baara i ka baara dɔ i ka baara tɛ wa e bɛ fɛ k'i yɛrɛ ka baara dɔn ka sɔrɔ maa m'a f'i ye filɛli kɔnɔ i yɛrɛ ka nasi ko su kelen i yɛrɛ dalen kɔfɛ ala bɛna min jiri la sugo la o de ye hakika ye kuma dɔ la fɛn dɔw bɛ fɔ sɛbɛnnikɛlaw bɛ fili fɛn ninnu don sigi bɛ jate min kan ni dɔ y'a jɛ walima ni dɔ fara la e b'a miiri a bɛ kɛ cogo min a tɛ kɛ ten kuma dɔ la e yɛrɛ b'a miiri k'a fɔ k'i ka sɛbɛnni sera hakɛ min ma a t'a bɔ dɛ kuma dɔ la sɛbɛnni yɛrɛ ma k'i nin bɛɛ b'a la o de kuma baara in f'a k'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ siran ala ɲɛ a ka ca ala fɛ i bɛ se ka baara ninnu kɛ ka ɲɛ sira teliman na maa min bɛ duwawu kɛ walima i bɛ ala wele kɛ walima i bɛ mori baara kɛ i bɛ jiri ko i bɛ turabu ko i tɛ bɔ ni foyi ɲɛ ye i bɛ fɛ bi ta kɔfɛ i mana diɲɛ ko o ko kɛ i ka nɔ i ka baara bɛɛ la n'o ye duwawu jaabi ye an bɛ n'o de di walima kuma dɔ la e yɛrɛ bɛ baara dɔ kɔnɔ baara in tɛ ka baara ye fiyewu e yɛrɛ bɛ fɛ ka n yɛrɛ ka n ka baara si dɔn mun de ye ne ka baara ye mun ka ɲi ne ma e yɛrɛ dalen ko i b'a fɔ an bɛ tele filɛ cogo min walima i ka telefɔni b'i bolo i b'a video lajɛ cogo min i bɛ fɛ k'i ka ko ye ten su kelen o de i bɛ maa ɲini maa min bɛ se sɛbɛnni na maa min bɛ siran ala ɲɛ n'i ko a ka min sɛbɛn hakɛ min na a b'a sɛbɛn o hakɛ la parce que yɔrɔ anw ye kalanden karamɔgɔw ye anw ye sɛbɛnnikɛlatigiw ye kɔni an y'a sugu bɛɛ ye a sugu bɛɛ kuma dɔ la dade ka kusa kuma ye walima ni e yɛrɛ kalannen don a tigi ko k'a y'a sɛbɛn a dafara i yɛrɛ k'a kɔnte ka dangana sɔrɔ k'a fɔ a dafara fɛn ma yɛlɛ a ka fɛn t'a jɛ walima i y'a di maa ma k'a fɔ k'a k'a sɛbɛn ni yɔrɔ ka jan a sɛbɛnnen kɔfɛ a fɔ k'a ka a filime ka ci i yɛrɛ ɲɛ k'a ye o de basmala kɔfɛ ka suratul fatiha bɛɛ sɛbɛn siɲɛ 41 parce que ni fatiha fana fɔra dɔrɔn dɔw b'a ɲini ko bismillahir rahmanir rahim don k'a banna fatiha de kɔrɔ alhamdulillahi rabbil alamin fo ka taa se wala dhalina o de ye fatiha ye k'a sɛbɛn siɲɛ 41 nasi la i mana kɛ diɲɛ dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ min kɔni kanunen don n'o ka ɲi n'i bɛna nasi in ko don min su fɔlɔ i ka nasi in kɛ filen kura kɔnɔ min ma deli ka baara kɛ ni filen ma sɔrɔ yɔrɔ yɛrɛ position kama i bɛ annexe tasa ɲini mɛ filen o de kanunen don an y'a sɔrɔ ni o de o tuma nasi i bɛ kɔgɔfin ala ye video dɔ kɛ maa caman ɲininkali kɛ fɛn dɔ bɛ kun ta bolo k'u ma se k'a dɔn sukɔrɔ don n y'a fɔ caman ye n ko kɔgɔfin de don misiw bɛ min don n'u b'a kɛ misiw ka bo la i bɛ kɔgɔfin ɲini hali ni hakɛ don i b'o dɔɔni walo i b'a kɛ fatiha siɲɛ 41 kɔnɔ filen kura kɔnɔ an b'a fɔ kɔnɔ dɔ ma ko nanale ni bi tɛ fɔlɔ an ka burusi kɔnɔnaw i b'a sɔrɔ ni bɔgɔso i b'a sɔrɔ bulon kɔnɔnaw i b'a sɔrɔ pɛlɛden jiriden i b'a sɔrɔ nanale bɛ sɔɔri a la i y'a faamu mɛ n'i ye marabagaw ɲininka a bɛ sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ fɛn sɔrɔ n ko ma tɛ nanale ka ɲaga i b'o dɔɔni puruta hali ni hakɛ don i b'o kɛ nasi in na o tuma i b'i jija su minuit walima 1 heure min fana kanunen don nasi in koli la ka tɛmɛ a bɛɛ kan o de ye i bɛ nasi in ko waati min a k'a sɔrɔ baramini foyi t'i ni kabakolo cɛ parce que maa ye fɛn sɔrɔ cogo min i b'a fɔ ten i yɛrɛ ye fɛn kɛ cogo min ka min y'a la k'a kɛ mɔgɔw ye nafa min y'a la i bɛ ko fɔ ten mɛ ni maa min n'i k'i bɛ ko k'a sɔrɔ fɛn dɔ b'i ni sanfɛla cɛ foyi t'i ni sanfɛla cɛ o tɛ sɔrɔ o tuma ni darura nana i kan ka fɛn kɛ mɛ mɔɲɛ tɛ yen f'i k'a kɛ so kɔnɔ o tuma a kɛra i ma wajibi n'o tɛ min kanunen don k'a sɔrɔ foyi t'i ni kabakolo cɛ ko kelen pewu n'i y'a ko a don su dɔrɔn i kora ka tila dɔrɔn i da ka sunɔgɔ e yɛrɛ bɛ min na n'i ka baara don i ka baara tɛ i bɛ n'a ye e yɛrɛ bɛ duwawu min kɛ n'a ti jaabi duwawu kan ka jaabi ni sira min a n'a kan ka jaabi ni kote o kote ala b'i kibaruyaw la an b'a fɔ salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu